Ambi au fo ka waleɲuman ko aw bisimila Sherifla TV ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan min bi walawalali kɛ aw ye kunnafoniw ka kunnafoniw minnu ngɛra dɔgɔkun kɔnɔ ni olu jɔra hakiliw fɛ faamuya bɛ se ka bonya hali b'u dafɛ cogo min kɛnɛ in dabɔ b'o de kama a bɛ daminɛ ni ONG Alfaruku ka baara dɔ bolodali ye min kɛra ntɛnɛn juillet kalo tile 22 u ye u ka centre de formation professionnelle Cheikh Zayed Kurubungari a kɛra Amdalaye ACI 2000 la ONG Alfaruku yɛrɛ jabala la min ye an ka jamana ma ɲɛma caman ya ni diinɛ ɲɛmaw ka se politiki ɲɛmaw ma olu kun bɛ a kɛnɛ kan ani ONG Alfaruku dɛmɛbaw an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ sefa wari miliyɔn 200 n'a kun kan fɛn o de donna ni so in jɔli da fɛ mun n'a waleyala ka sabu kɛ bolodiɲɔgɔnma ye mun bɛ ONG Alfaruku n'a cakɛɲɔgɔn cɛ n'o ye ONG Mohamed Ben Rachid Al Maktoum ye ka bɔ Emirat Arab Uni jamana kɔnɔ ni na kɛ yɔrɔ ye baaraw bɛ kalan yɔrɔ mun na i n'a fɔ informatique maintenance ani kalali Allahu Taala y'an dɛmɛ Emira n'o ye Dubai jamana ye u ka fondation dɔ bɛ ko Mohamed Ben Rachid n'o ye ka jamanatigi yɛrɛ ka fondation ye ale y'an dɛmɛ an bɛ se ka nin centre in jɔ cogo min na pour que ka se ka centre in kɛ baara dege yɔrɔ ye min bɛ an denw a b'u ladege baara la baara min ladege min bɛ se ka kɛ sababu ye nunko ka baara ntanya min cayalen bɛ jamana kɔnɔ ka se ka caman bɔ la u ka se ka baaraw sɔrɔ baara sɔrɔ tɛ se ka ɲɛ f'i ka se baara de la i tɛ se ka se baara la f'i ka dege baara la baara min ni a ye sɔrɔ jamana mago b'a la o mago de kosɔn an sera ka centre in dayɛlɛ bi centre ye centre ba ye fɛn caman b'a kɔnɔ informatique degeli yɔrɔ b'a la kalalikɛyɔrɔ degeli b'a la maintenance degeli yɔrɔ b'a la fɛn wɛrɛw fana bɛ se ka y'a la kɔfɛ min bɛ an ka jamanadenw dɛmɛ san o san ni ka tɛmɛ caman labɔ k'u dege baaraw la baara fɔlen ninnu na ani ka taa ɲɛfɛ ka se ka baara wɛrɛw fana k'a la min bɛ se ka an ka adamadenw an ka jamanadenw bɔ nɔgɔ la donc o centre de ye nin ye fondation Mohamed Ben Rachid ka bɔ Emira la olu de y'an dɛmɛ nin baara in na olu yɛrɛ ka baarakɛlaw bɛ yan nɔ baara wɛrɛw fana b'u kɔnɔ ka kɛ Mali la n'o belebele ye jumɛn ye ka maa minnu n'Alahu Taala y'u jarabi ni dusukunbana ye olu ka dusukun opération bɛ se ka kɛ cogo min na ani jiko dɛsɛ min bɛ an ka jamana na ONG wɛrɛ bɛ yen n'a b'a fɔ ma Suqiyal Imarat olu fana nana u y'an dɛmɛ caman na mais u bɛ fɛ k'an dɛmɛ ka caman fara o dɛmɛw kan donc o baaraw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni baaradegiyɔrɔ in jɔli tanuna kosɛbɛ jamana minisiriso fɛ mun ka ca bɛ baara ani baara kalali ko fɔ n'o ye ministère de l'emploi et de la formation professionnelle ye a ko nin na kɛ sabu ɲuman ye ka denmisɛnninw dege baara la yasa ka dɔ bɔ baarasɔrɔbaliya fanga la ani ka fantanya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ an nana kɛnɛ mun kɔnɔ o y'a ye tɛgɛdi di ɲɔgɔn na dɔ bɛ Alfaruku ni fondation Ben Rachid ni ɲɔgɔn cɛ o ye centre de formation dɔ bila sen kan o centre de formation an bɛ mun kɔnɔ o centre de formation tɔgɔ Cheikh Zayed o bɛ denmisɛnninw degi baaraw la yan a kɛra cɛ a kɛra muso ye u bɛ denmisɛnninw dege informatique la u b'u dege kalali la u b'u dege baara la a ka ca Ala fɛ n'u tilala o kalan na u bɛ se k'u yɛrɛ ta o tɛ kɛ doni ye faso ma o tɛ kɛ doni ye u somɔgɔw ma o tɛ kɛ doni ye mɔgɔ wɛrɛ ma donc ni denmisɛnninw degera baara la u bɛ se ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ ye u bɛ se ka wari sɔrɔ u yɛrɛ ye u bɛ se k'u ka musakaw ɲɛnabɔ u bɛ se ka kɛ fana u tɛ kɛ bandiya ni fɛnw bɛɛ bɛ dɔgɔya o de kama minisiri y'an bila ka na pour que an kana ni jukɔrɔma tonton k'a fɔ ko u kelen tɛ n'o ye faso n'o ye gouvernement ye faso b'u kɔ u ye baaraw kɛ en tout cas gouvernement b'u kɔ ministre b'u kɔ an fana se ye mun ye an bɛ se k'u dɛmɛ n'a kɛra hakili ye o n'a kɛra musaka ye o an fana b'an jɔyɔrɔ fa k'u dɛmɛ pour que ni baara in ka taa ɲɛfɛ. ni baaradegiyɔrɔ kolomakari kadara kɔnɔ fɛn min ye jaw ye o yirala maaw la minnu bɛ tali kɛ ONG Alfaruku ani ONG Mohamed Ben Rachid Al Maktoum ka baarakɛlaw na Mali jamana kɔnɔ ni baara bɛɛ kun cɛla ni kalanyɔrɔ in dayɛlɛli ye maa ɲɛmaaw fɛ ni ka sɔrɔ ka munumunu salo kɛ ka t'u ɲɛda baarakɛlaw na. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ani Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma
silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyida sherif usman madana haidara kɛmɛ ka wele da ka ɲɛsin maliden bɛɛ mɔ dɛmɛ ka don ka ɲɛsin an balimaw mɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila jamana cɛmancɛ yan b'a fɛ Moti mara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka na bisimila minɛ Mali faaba la wali kelen Moti yɛrɛ mara fan wɛrɛ o de kadara kelen fɛnɛ kɔnɔ Haut Conseil islamique du Mali a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin guwa 100 ɲɔgɔn na mɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila Moti mara la ka na Moti dugu kɔnɔ. Baara in kɛra sibiri juillet kalo tile 20 a denbaya kunbɛ Moti marabolo ɲɛmaa bolo Haut Conseil islamique ɲɛmayaso ka cidenw olu fɛnɛ kunbɛ a kɛnɛ ka an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔli fɛ. An daba ala weleli ni alukuranɛ sanuma kalani ye o de kɛra baaraw bɛɛ lajɛlen nun don baara minnu sen fɛ ŋɛniya yira kɛra ka bɔ Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaw yɔrɔ ni balo ye ka ta ka ɲɛsin an balimaw mɔ minnu ni gɛlɛya y'o sɔrɔ o sigiyɔrɔ la ni o labanna ni kana bisimila minɛ Moti dugu kɔnɔna na ka sanga ni o baara in de ye Moti yɛrɛ marakafo ɲɛmaaw o y'a yira u ka dantigɛw la k'a fɔ ko ni baara min filɛ ka kɛ bi a jara olu ye kosɛbɛ baw ana kɛ sababu ni ka ŋɔnɔbɔ olu sen na ni y'a ta ka lajɛ maa caman de bɛ degun na olu fɛ yan minnu bɔra o sigiyɔrɔ la ni gɛlɛya ye a sababu ye Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil islamique du Mali o ka ni baara in a bɛ o ka cɛsiri ani o ka ŋɛnɛ ɲumanya kɔfɔ ka ɲɛsin maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen mɔ a man di maa si ye ka bɔ e sigiyɔrɔ la ni ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan si fɛ o la an balima minnu bɛ ni gɛrɛntɛ ninnu kɔnɔ bi ni lakanabaliya kɛra a sababu ye o ni dɛmɛni ka kan bɛɛ lajɛlen kan ka a kɔfilɛ o la ni k'a dɔn k'a fɔ ko an balimaw don o kɛra Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maaw ka kumakanw ye ni kɛnɛ in kan. An nana ci la bureau national tɔgɔ la an ka bureau ɲɛmɔgɔ Sherif Usman Madana Haidara ale de bɛ Mali Haut Conseil kunna bi jama farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ko ka dɛmɛ ɲini an balimaw ye minnu bɛ degun kɔnɔ silamɛya ye hinɛ diinɛ ye silamɛya ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye an ka na ka ŋaniya yira kɛ balimaw la minnu ye degun sɔrɔ ka bɔ u sigidaw la minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔna na jamana faamaw b'u se kɛ u bɛ baara kɛ an fana ka faraw kan an ka yira u la ko an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelendenw de lafiya n'a b'a la a b'an bɛɛ kan ni degun ni tɔɔrɔ nana an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ a la balima minnu ni dɛmɛ in bɛ d'u ma a tɛ maa balo a t'a kisi kɔngɔ la ŋaniya yira dɔ k'a yira i ni balima bɛɛ lajɛlen de kelen ye degun kɔnɔna na hadamadenw kun bɛ u sigidaw la bɛɛ bɛ balo ala ye min latigɛ a ye a man di maa si ye i ka bɔ i ka du kɔnɔ a man di maa si ye maa wɛrɛ de ka dumuni d'i ma ni ala y'a latigɛ an k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛnikɛla maa min bɛ se ka kuma a fɛ i ka kuma a fɛ i k'a bali nin tɛ diina dɔ ye silamɛya ma jɛ n'a ye kerecɛnya ma jɛ n'a ye kafiriya yɛrɛ ma jɛ ni tɔɔrɔli ye maa kana maa tɔɔrɔ maa kana maa tɔɔrɔ ala ko a ye tɔɲɛli haramuya yɛrɛ kan a y'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ haramu ye an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ o kelen ko ka ni balo in bisimila maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la u ye o ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Haut Conseil islamique du Mali ma ka sanga ni o ka ŋɛnɛ ɲumanya ye ka ɲɛsin olu ma ni k'a sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ani keleya bɛ se ka sigi ka na an faso kɔnɔ cogo min na. Kare wo bozo wo bamananw o de Mali kɔnɔ an bɛɛ kelen fa kelen ba kelen aw kana dɔ ye maa wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ jan bamananw b'a fɔ yɔrɔ jan mɔgɔw an kana ko jɔ an ɲɔgɔn cɛ o tɛ aw ye fɛn min k'aw ma bɛn n'a ma diyara ma ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka bɛn di ala ka jamana basigi an ka karamɔgɔw o ye ŋɛni min ta ka ɲɛsin Mali kɔnɔ ala ka kɛ ɲɛtigɛ jamana ka nɔrɔbila Moti marayɔrɔ kɔnɔna na ale ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛwale min filɛ ka kɛ Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil islamique du Mali fɛ ko a kɛra a kɛ waati la baw a n'a kɛ sababu ye ni ka fiɲɛ bɔda di maaw ma minnu ni o gɛrɛsɛgɛ bɛ don a la a kɛra k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a b'a ɲini hali bi Haut Conseil islamique du Mali ka dɔ fara a ka cɛsiriw kan ka maaw su ka kɛ ɲɔgɔn kanu bɛn ani keleya baaraw kan cogo min na bɛn ani keleya ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se sinsin a kɔnɔ cogo min na. N bɛ foli kɛ ni ŋaniya bɔra silamɛ fɛn fɛn na particulièrement Haut Conseil islamique mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a bɛɛ fo ka d'a kan ni fɛn mun nana di sisan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔngɔ b'u la an ka ɲini Haut Conseil ka fara an kan walasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na pewu-pewu a ma ni mɔgɔ si ye i ka mɔgɔ wɛrɛ bololasɔn dumuni na ta
an ka ɲini ko ka ban fiɲɛ ɲɔgɔn faamuya kan na u ka segin u ka so u ka segin u ka so u ka segin ka taa u ka baara bɛɛ kɛ u bɛ fɛn fitinin mun sɔrɔ yen o bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ka diɲɛ ye dumuni ye an k'a ɲini karamɔgɔkɛ ko ko in nana diinɛ sira fɛ aw dun ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an dalen dɔw la an bɛɛ aw kɔ an bɛɛ silamɛ de Mali silamɛ ka ca ni a diinɛ tɔ mɔgɔw ye donc munna an t'an sigi ka molo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ mun nana ni hakili wɛrɛ ye tiɲɛ t'u bolo don natɔ n bɛ fɛ ka bɛɛ yan hali ni u ye Bamako bila ka n'i sigi yan tant que ko ma ban u ka to yan parce que ni yan ma suma Bamako tɛ suma dɛ. An ma ladɔnniya k'a fɔ min ye Mɔti dugu kɔnɔna ye balo tɔni 10 de taara ka di ye minnu bɛ tali kɛ malo tɔni 5 ani ɲɔ tɔni 5 la minnu tilala du 100 ani ɲɔgɔn cɛ duwawudenw ani alawelew kɛla ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ. Fura dira an ka hijiden dɔw ma ka bɛn ni san 2019 hiji ye baara kɛra maa minnu fɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Pharma Plus Agence internationale de la promotion pharmaceutique nka min ye wulikajɔw ye o kɛra Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ani Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara fɛ ani diinɛ ko ni badoko ministre so ka se ka baara in dangɛnɛmaya a denbaya kunbɛ diinɛ ko ni badoko ministre Thierno Assa Diallo bolo a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara nɔ na bilalen kun don a denkɛ a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ an ka jɛ ka ɲamada sɔrɔlen fɛ. An ka fura dilanyɔrɔba min bɛ yen ni a bɛ wele groupe Pharma Plus IPP ani minisiriso min ni a ka ca bɛnnen bɛ diinɛ baara dɛmɛliw ma ni a bɛ wele ministère des affaires religieuses du culte ani Ala ni an karamɔgɔ sababu kosɔn ni ale ye Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ye a Seydi Sherif Ousmane Madana Haidara u ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min ni a kɛra sababu ye ka fura di fura min bɛna kɛ sababu ye k'an ka hijidenw furakɛ hiji hukumu kɔnɔna na Maka. Minisiri nisɔndalenba a ye kuma ta ni ka tila ka tasibilaba kɛ k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale ye silamɛw ka soba min bɛ ni a bɛ wele Haut Conseil islamique du Mali ni ale y'o ɲɛmaaba ye k'a da a ka cɛsiri kan silamɛya bɛ se ka bila bala cogo min na an ka jamana kɔnɔ hakadiya diɲɛ fantan a 4 bɛɛ la ni ka tila k'a da don bolodiɲɔgɔnye hukumu kɔnɔna na n'a bɛna kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ jamana baara kunkankow la teriya ye min ni a sababu bɔra an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale ye Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ye minisiri tilala ka bonyamasegin ye k'a ɲɛsin groupe Pharma Plus IPP maaw ma u bɔra ka dɛmɛ min kɛ k'a ɲɛsin silamɛw ma ni a bɛ bila silamɛya hukumu baaraw kɔnɔna na ni ka tila k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a y'a ŋaniya ɲinɛ ka se ka maa 500 lata hiji an bɛ kɛnɛ min kan je crois que a ka ɲi mɔgɔw k'a dɔn k'a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 1 ɲɔgɔn kan an ni Pharma Plus mɔgɔw ye papier signé k'u bɛna hiji dɛmɛ furako la alors donc dɔgɔkun 1 k'o bɔ a sira fɛ hakili la u kɛra layidutigi ye alors a sababu Ousmane Madana Haidara don ale de teriw don u sera a ma k'u b'a fɛ ka diina dɛmɛ u b'a fɛ ka hiji dɛmɛ donc u sela a ma a ko bon ne ye président du Haut Conseil islamique ye aw ka dɛmɛ diyara n ye bari an ye waati jan teriw ye alors donc dɛmɛ nin n b'a bila Haut Conseil islamique ka hukumu kɔnɔ mais k'a bonya n'a fɛn bɛɛ ta ka di jamanakuntigi ma Alhaji Ibrahim Boubacar Keita Ousmane Madani ye nin kɛ a b'a dɔn jamanakuntigi bɛ ka sɛgɛn min kɛ bi diina nin ko ɲɛ la maa 500 ɲɔgɔn de bɛ taa la maga ɲinɛ jamanakuntigi ka hukumu kɔnɔna na. Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ni o ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ye ale min yɛrɛ fana ye groupe des leaders spirituels musulmans du Mali maa ka ɲɛmaaba ye guide spirituel des Ansar a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ale ma ye kɛnɛ kan nka a denkɛ y'a nɔ labila ni o ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara ye kɛnɛ in kan a y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanɲɛ k'a ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleɲuman in lase a fakɛ ma ni o ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ye ni ka tila ka dugawu kɛ taganikasigi ɲuman Ala ko nɔgɔya Mali hijiden bɛɛ dalajɛlen ye o siratigɛ kɔnɔna na a ye groupe IPP maaw fo ni ka fara ministère maaw yɛrɛ kan u ye nin hakilina min ta ka dɛmɛ ɲɛsin silamɛw ma. An nisɔndiyalen don bi an nana karamɔgɔ place la ka na foli ani waleɲuman dɔn kɛ minnu bɔra ka dɔn kɛ ni o de ye ka fura di ɲina hiji hukumu kɔnɔna la mun kosɔn hijidenw bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min o la an nana ka na o fo k'o waleɲuman dɔn an ye o de donation kɛra sisan alhamdulillah foyi tɛ y'an bolo foli ani barikadali kɔ an nana karamɔgɔ place la. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nin furadi min ni a hakilina bɔra conseil d'administration du groupe Pharma Plus IPP maaw olu ka ɲɛma a ka fɔla k'a kun ye maa minnu bɛ taa hiji Maka k'u dɛmɛ
furakɛli siraw kan ani an karamɔgɔ sababu a seyidi sherifu usman madani haidara. An dontɔ don sisan nɔ iji taga la o ye fɛn kun fɔlɔ ye n'an bɛ se ka dɛmɛ mun don ka taa ijidenw layɔrɔ la an fɛnɛ ko n ko bɔn a k'a lajɛ sira jumɛn b'a to an bɛ se k'olu lasɔrɔ o de sababu la ale fɛnɛ ye sisan ministère de culte ministère des affaires religieuses et du culte rapproché pour que an ka se ka ni action in kɛ carton ka kan ka taa mun bɛ yan bi o ye carton 37 ye mais a tɔw bɛ nalen ijitagalaw layɔrɔ la ni y'an siɲɛ fɔlɔ ye mais nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye ka taa silamɛw yɔrɔ la. Pharma Plus ye société de ye Mali société dɔ de don mais ale ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye fura kɔ ka fura dilan k'a feere. Conseil d'administration du groupe Pharma Plus IPP olu ka ɲɛmaaba ni o ye Dr Dayi ye a y'a da don fura ninnu dili kunna ni a sababuba bɔra an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madani haidara la ni ale ye o conseil islamique ɲɛmaaba ye ni ka tila ka hakililajigi kɛ sira min yɛrɛ b'ale ni an karamɔgɔ cɛ a seyidi sherifu usman madani haidara. An bɛ yan nɔ bi fura di hukumu kɔnɔna de la ka taa ijidenw fan fɛ Mali ijidenw donc i n'a fɔ u b'a fɔ cogoya min na sababu fo aljinɛ donc sababu de y'a to an fɛnɛ sera yan bi ka ni dɔn in kɛ o sababu ye jumɛn ye o ye i n'a fɔ an ka kuntigiba silamɛw Mali silamɛw ka kuntigiba n'o ye Sherif Madani ye o sababu de la parce que o sababu an y'o lasɔrɔ cogoya min na an fɛnɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ de sababu y'a to an fɛnɛ y'ale lasɔrɔ parce que ale denmisɛnnin teri de don donc a y'a ɲini an fɛ puisque nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye silamɛya hukumu kɔnɔna na ka dɛmɛ ladon ko ale teri kɛra président ye ɲinan san 5 kɔnɔna na Mali silamɛw ka conseil président a ko an bɛ se ka dɛmɛ mun don a la n'an bɛ se k'o fɔ ka taa o ale yɔrɔ la an k'o fɔ a ye donc an ko a ma a ka président ɲininka de o conseil ɲininka an bɛ se ka mun k'a ye furako hukumu kɔnɔna na. An b'o hakili jigi k'a fɔ groupe Pharma Plus IPP ale ye fura dilanyɔrɔ ye ni a bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan an ka jamanaba in kɔnɔ a bɛ jamana 17 de la san o san u bɛ ni ɲumanyan wale ninnu kɛ ka ɲɛsin silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiriw kɔnɔ fo ka taa se diinɛ labatɔyɔrɔw ma kɛnɛ in kun cira ni photo de famille ye fo ka taa se furadili ninnu kolobɔ karili ye. Tarata juillet kalo tile 23 dɔnta kawuriya kɛnɛ dɔ sigira Senga min bɛna tali kɛ mɔgɔw ka dɔnta kawuriyali kan maa minnu ka baara bɛna bɛn biennale artistique culturelle labɛnni ma san fila o san fila seko ni dɔnko kɛnɛba min bɛ sigi Senga an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in a denbaya kunbɛ n k'a fɔ a denbaya kunbɛ an ka seko ni dɔnko minisiri bolo ni o ye Njayi Ramatulayi Jalo ye an ka jɛ k'a ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Nin waleya min filɛ nin ye n'a kɛra sabu ye ka biennale artistique et culturelle o labɛnni baaraw sinsin a kun tun ti dɔwɛrɛ walasa ka administrateurs ani techniciens minnu ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinen bɛ biennale n'a ɲɔgɔnnaw labɛnni ma an ka jamana kɔnɔ walasa k'u ka dɔnniyataw kawuriya baw biennale ale kun ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka bɛn bolodi ɲɔgɔnma sigikafɔ ani kelenya k'o jidi maliden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninnakaw ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɔgɔmada in na sigi kun ye ka kalan dɔ de ɲɛsin an b'a fɔ minnu ma n'u administrateur ni technicien minnu bɛ biennale sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko ka organiser biennale ye fɛn min ye kodɛnni tɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ labɛn niveau 3 de la niveau local régional ani niveau national donc mɔgɔ hakɛ min bɛ jɛ k'a kɛ wagati hakɛ min bɛ kɛ k'a kɛ n'i y'o bɛɛ jateminɛ k'a fɔ an bɛ laɲini min nɔfɛ fana k'a fɔ ni a kɛra min bɛ bɔ a kɔnɔ o ka mɔgɔw nafa donc ni yan'a ka se fo k'o baara de kɛ quoi donc o baara o dɔ de daminɛna sɔgɔmada in na ni an y'a faamu ko atelier de renforcement des capacités des administrateurs et techniciens.
ministre min ka ca ɲɛsinin bɛ seko ani dɔnko o k'u jalatigɛli ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministre de la culture ye ale nisɔndiyali wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila nin ko labɛnbagaw yaasa u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to biennale artistique min bɛna labɛn an ka jamana kɔnɔ san 2020 waati yaasa a ka kɛ fɛn ye maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔ ni ka tila ka mali jamana k'a denw bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ni ka sanga ni bɛn ni kelenya o sinsinni ye. Madame ma fɛn fɔ ni tiɲɛ to parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ sisan ko n'i ye biennale kɛcogo jateminɛ fɔlɔ la administration kun bɛ cogo min na arrondissement ni cercles ni régions ni avec fo ka se niveau national ma organisation bɛ kɛ ten de donc i b'a sɔrɔ chef d'arrondissement ni commandant ni o y'a sɔrɔ maire ko kun tɛ yen kosɛbɛ ani service fɛn fɛn bɛ o niveau ninnu na niveau de n'a bɛ f'a ma niveau déconcentré fɛn fɛn b'o o service ninnu niveau la olu bɛɛ de ani laadalatigiw ni artistes ani kɛnyɛrɛye mɔgɔw bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka biennale dilan ka a ko sigi sen kan an bɛ segin a kan ka fɔ biennale tɛ ministère kelen ka ko ye gouvernement kelen ka ko tɛ jamanaden bɛɛ de ka ko don c'est une question nationale parce que an b'a fɔ biennale an y'a jateminɛ k'a fɔ c'est une manifestation nationale donc ɲɛnajɛ min don a bɛ jamana bɛɛ de concerné et puis n'i y'a jateminɛ fana ni n ko jamana bɛɛ i tɛ o secteur foyi ta baarakɛyɔrɔ foyi ta a kɛra transport économie finance sécurité défense jeunesse emploi nin bɛɛ de b'a ta sɔrɔ a kɔnɔ. An bɛ aw hakili jigi k'a fɔ ko nin dɔnni kawaleyalen ni a dayɛlɛla tarata don juillet kalo tile 23 2019 a bɛ kuncɛ juillet kalo tile 27 2019 Bamakɔ palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la. Dɛmɛba kɛra ka ɲɛsin an ka kɛnɛyaso fila mɔ Gabriel Touré ani Point G jamana min kɛra sababu ye ka dɛmɛ lase Émirats Arabes Unis do a ka dɛmɛnikɛ sira dɔ fɛ min bɛ wele ko Croissant Rouge o kɛra juillet kalo tile 24 ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna araba ye an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bolona kun bilala bɛnkan sɛbɛn min na an ka jamana kɛnɛyako minisiriso ani Émirats Arabes Unis cɛ o bɛnkan sɛbɛn kumakan waleyala bi an ka jamana kɔnɔ. Hôpital Gabriel Touré ale sɛgɛsɛgɛli kɛyɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko laboratoire Émirats Arabes Unis mɔgɔw u y'o la kurakuraya a mako bɛ minɛ minnu na ni ka olu bila kɔnɔ a wari kasabi bɛ t'i jɔ $105 bɔɲɔgɔnko la. An kɔni nisɔndiyalen don fo ka a dɛmɛ tɛmɛ bi parce que laboratoire min b'an bolo yan an bɛ k'a fɔ nin de ma ko renforcement du plateau technique parce que laboratoire nin tun jɔra ka kalo damadɔ kɛ donc ni minɛn minnu nana a minɛn ninnu b'an permettre ka banaw de fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ bana jumɛn bɛ an ka banabaatɔ minnu bɛ na consultation na yan donc o de b'olu ka furakɛli nɔgɔya n'a ma dɔn bana min b'u la laboratoire de b'o o baara kɛ yan donc ni kɔni ye wale min diyara n ye kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ an ka jamana fila Mali ani Émirats Arabes Unis an bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo sa parce que u bɛ ka fɛn caman bolo da jamana in kɔnɔ baara cɛɲuman don mais an y'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ pour que laboratoire nin bɛ se ka kɛ laboratoire de 3e référence yɛrɛ ye parce que Gabriel Touré hôpital ba de ni minɛn ninnu kɔfɛ an mago bɛ minɛn wɛrɛw la. Émirats Arabes Unis u nana matériel d'an ma o matériel ninnu fɔlɔ appareil an b'a fɔ min ye appareil de biochimie. Appareil de biochimie o ye appareil min ye a bɛ bana caman de sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ ni diabète bɛ mɔgɔw la i n'a fɔ rein dimi bɛ mɔgɔw la i n'a fɔ ni dusukundimi bɛ mɔgɔw la o analyse camanba bɛ yen olu bɛ se ka kɛ o appareil la o ye appareil wɛrɛ d'an ma an b'a fɔ min ye appareil d'hématologie o ye ka joli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni joli niveau ka ɲi et puis ani jolikisɛ minnu bɛ n'olu ka ɲi. Et puis, oui, appareil wéredama, on va faire hémoglobinomètre. Oui, appareil mié, abato pour que mon cas donc a fourni, banabato kanga opéré. Pour que cas donc a fo, est-ce que à disposition kangatala ou bien les dispositions mangatala. Oui, anga bâtiment fana rénové parce que anga bâtiment fana konsegana ni san nana du kumé donc
et puis fɛn caman an ka climatiseur kun man ɲi an ka courant fana kun bɛ sauter kuma bɛɛ donc u y'olu bɛɛ falen k'an ka climatiseur falen ani matériel misɛnnin caman de d'an ma minnu b'a to an bɛ se ka baara ɲɛnaman kɛ u ye fɛn wɛrɛ réactif ani consommable d'an ma parce que an ka laboratoire kun jɔra an ye kalo dama dɔ kɛ laboratoire jɔra donc u ye réactif ni consommable d'an ma pour que an ka se ka baara daminɛ bi bi na min bɛ k'a fɔ banabaatɔ ye c'est que an bɛ yɔrɔ min na bi an ka laboratoire Gabriel Touré la an ka laboratoire bɛ niveau la a ka ɲi a bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la et puis an b'a fɔ min ye mɔgɔw bɛ kuma dɔw fɔ k'a fɔ Gabriel Touré ko fɛn minnu bɛ k'a la o man ɲi o tɛ tiɲɛ ye Gabriel Touré o ye Mali hôpital ba ye mɔgɔ minnu bɛ yan olu qualifielen don u bɛ se baara la u ye kalan kɛ yɔrɔ caman na. Gabriel Touré tɛmɛnen kɔfɛ u y'u kunda point G kan ɲɛ u bisimilala directeur général fɛ urgence kɔnɔna u ye baarakɛminɛ caman bila ka na ye ka tila ka jibondo dɔ sen min bɛ jiko nɔgɔya point G dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Nisɔndiyalen don parce que an ye matériel kura sɔrɔ an ka urgence an ye liw caman sɔrɔ an ye baarakɛminɛw dɔ fana sɔrɔ mun b'an permettre ka maladiw furakɛ ka ɲɛ an ye château dɔ fana sɔrɔ pour que jiko gɛlɛya mun bɛ point G pour que dɔ ka bɔ a la donc vraiment an bɛ ninnu barika da émiratiw de don président de la république taru ka jamana na président de la république ye gɛlɛya dɔ f'u ye bon u sɔnna k'an dɛmɛ problème caman bɛ hôpital na dusukun furakɛ yɔrɔ bon problème caman b'o la minan bɛrɛ t'an bolo so mun bɛ ka jɔ fana so fana ma ban dialyse fana problème damadama dɔ bɛ yen machine ko dɛsɛ b'an na donc an b'o lettre sɛbɛn ka c'u ma k'a lajɛ n'u sera k'an dɛmɛ cogo min. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarakɛminɛ ninnu bɛna kɛ sababu ye ni ka caman bɔ banabatɔw ka degun na k'a sabu kɛ u mago bɛ minɛ minnu na k'u ka banaw furakɛ o minɛ ninnu caman bɛ Mali kɔnɔ sisan. Banque africaine de développement badi wariso bado farafina kɔnɔ ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri ɲɛma ni o ye Dr Boubou Cissé ye u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye ka min ye Burema ani Kidali sera ka a dilan o tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn kɛra an ka jamana kɔnɔ Union européenne nazarala tɔnba o fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan ka fara minisiri min ɲɛsin bɛ sira dilankow mɔ fɛn minnu bɔra o la an ka jɛ k'a ɲɛmada. Tigɛ nɔfilɛ ka bila gafe min na a bɛ bolodiɲɔgɔnya de ko fɔ Mali jamana ani Banque africaine de développement ni ɲɔgɔn cɛ musaka min bɛ don baara in na a bɛ taa bila CFA wari miliyari 87 a n'a kun ka fɛn caman. Banque africaine de développement BAD o bɛna dɛmɛ kɛ musaka ko la nasira dɔ fɛ min bɛ wele ko financement du Fonds africain de développement FAD ani Fonds d'assistance technique FAT ni musaka ye min bɛ se CFA wari miliyari 25 a n'a kun ka fɛn caman ma. Commission européenne jɔyɔrɔ ni baara in na o bɛ taa se musaka ma min bɛ se euro wari miliyɔn 70 ma. An ka jamana Maliba jɔyɔrɔ musaka ko bunakun kan ni ka ɲɛsin baara ninnu ma o bɛ se CFA wari miliyari 10 a n'a kun ka fɛn caman ma. Ali Louis Diousou o min ye responsable pays Banque africaine de développement ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ a ka dantigɛliw la a ye a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka sanga ni baara min filɛ ka sigi sen kan bi a ka cɛkɛda ani ba Maliba cɛ ni bolonɔbila ye a gafew kan ni bolodiɲɔgɔnma in bɛ kɛ sababu ka baaraw sigi sen kan o min bɛ sirakɔfɔ min bɛ wele la route transsaharienne RTS section Burem Kidal min bɛ taa bila kilomɛtiri 285 a n'a kun ka fɛn caman a kɛra k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni baara in jɔyɔrɔ na bonya Mali yiriwali la a ka ja farafina gun kan baw ana kɛ sababu ni ka taa ni segin nɔgɔya o min bɛ bange fɛnw na minnu na se kɛ sababu ni ka nafanba lase an ka jamana mɔ. Dr Boubou Cissé o min ye jamana premier ministre ye wa ministre de min ka caw ɲɛsin bɛ sɔrɔ bosogoli baaraw ma ministre de l'économie et des finances ale ka kɔrɔfɔw la a kɛlen ko k'a ka nisɔndiya ani bonyamasegi ta ka ɲɛsin Banque africaine de développement fo ka taa se commission de l'union européenne mɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni baara min filɛ k'a sigi sen kan bi nafanba de b'a la min bɛ se ka kɛ sababu ka caman fara an ka jamana yiriwali kan e n'a fɔ
sɔrɔ bɔsoli baaraw développement économique wa a kɛra k'a yira k'a fɔ ko taamasiyɛnw don minnu bɛ teriya jijalen kofɔ Mali ani Banque africaine de développement ni ɲɔgɔn cɛ. Dr Boubou Sise a ka kɔrɔfɔw la a tilara ka sɔnni sigi a kan k'a yira k'a fɔ ko ni baara minnu bɛna kɛ sababu ka sira labɛn min ye axe Burem Kidal ko yɔrɔ don min nafan tɛ se fɔ ka ban Mali kɔnɔna na. Baw a na kɛ sababu ni ka taa ni segin nɔgɔya a bɛ maaw kala ka don ɲɔgɔn na o min bɛ na ni maaw tin doli ye ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Politiki ko bunakun kan ko jɔyɔrɔba fana bɛ a la wa a na kɛ sababu ni ka lakana baara minnu bɛ sen na k'olu gili don ni k'a sinsin. Mali kɔnɔ a ka ja farafina gun kan. Mali chef de gouvernement a kɛra k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko nin sira min bɛ corridor transafricain Alger Lagos ani Dakar Djibouti la ko a faradama ye baara ye min ni sɔnni sigi mɛ a kan ni ka kɛ laɲiniw la kumaba dɔ ye minnu bɛ don farafina yiriwali kadira kɔnɔna na. A ma bɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ fa a ka hakililajigi kɛ k'a fɔ ko nin baara ninnu ɲɛnamayali bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman latigɛ jamana kɔnɔ walima ka kɛ fura ye fɛn caman ma minnu bɛ se mɛ bala na ni sirako ye a sababu ye wa a jɔyɔrɔ na bonya kosɛbɛ bɛn ani keleya sinsinni. O de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka foli ni waleɲumandɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma an b'aw fo ka waleɲumandɔ aw ni cɛ aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ.